Na. Bismillah. Tos. Kono duwe de iduga ni boke ga. Tos wallahi. Ira famai. Wallahi fama badi. Ni ga do tudu. Ne ɲininkali de kɛ o ko bon o ye indication diyan a kɛra bon ne yɛrɛ kun fɛ ka na a bɛ tile 3 bɔ bon ne yɛrɛ nana tile 3 ko de la bon ka n'i lajɛ dɔrɔn wala a kɛra fama ye ne b'i ka kuma na ne b'i ka kuma fɔ n fɛ wala y'an famana a bɛ ne tɔɔrɔ kojugu non n ko bɛ sɛgɛn da i kan dɛ ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo y'o ye i changera. Tos! I changera. An ka gɛngi. I changera. Non, maa t'o mɛn sa, maa t'o mɛn. O y'an damana kuma ye. Wallahi. A kɛra merci beaucoup. Nin diyara n ye kojugu. N cɛ yɛrɛ bɔlen ni sɔnna bɛ na. Bon, sɔnni a bɛ na. Ça c'est une très bonne nouvelle. Voilà, mon connaissance que. Alou. Tas. Ne yɛrɛ dalaman dɔ bi ne yɛrɛ ye dɔrɔn fo ka ne ka bana misɛnninw bɛɛ ban. O ye sɛbɛ de. Fo ka bana misɛnninw bɛɛ ban. Miiriyaw kun ca ne yɛrɛ fɛ bon tu vois. Non mais. Changer fiyewu. I ko changera ne bɛ mun na mais ne yɛrɛ changera. Non, n changera. D'accord. Changera positivement même. Puisque muso ko ni fɛn ni caman b'olu la quoi. An ka fɔ n y'a jɔ yɛrɛ puisque nin ye alu kumakan ye. Bon. Nin ye kumakan ye. E b'a bɛɛ kalama sa. E ka bandiya in tɛ bɔ i la dɛ. Non, ni caman b'o la, I b'a dɔn ni si taara ɲɛfɛ dɔɔnin an caman b'o ko. O b'a la. I jagosa hakili bɛ na fɛn bɛɛ ma. Tos. Alu diyara n ye koyi. Non. Diyara n ye yɛrɛ de walayi. Non, c'est rien. Adamadenya na il le faut des fois. A diyara n ye trop walayi. Non, n nana principalement fo n ka nin de lajɛ quoi. Ni n kun ma nin lajɛ dɔrɔn n bɛ bana. A diyara n ye trop walayi. Tu vois, n'est-ce pas? Non, super. Bon, il reste la chose. Bon, bien tu sera blé, faut n'a cracher. Voilà. Moi, tu chines n'a pas. Chine. Ok, y a pas de problème. Ton mari fait quoi? Voilà. En vrai. Ouais, ça va. Ok. Alu. Poli c'est la mun me ne sɛgɛ ta k'an tɔɔrɔ ka ni siri k'a dan na ale de jɔlen filɛ ɲɛkɔrɔ tan. Enchanté, chef de famille. Kɔri baasi la? Alhamdulillah. I ni fama? An ba. I jɔ. Kɔri i tɛna tɛmɛ dɛ. Ayi kana tɛmɛ i bɛ si yan. N nana tile 3 ko la. Tile 3? Awɔ. An ka kɛ une semaine. Ni mɔgɔ ba yɛrɛ de kun bɛ e la walayi. Walayi. Parce que madame bɛ ne ka secret bɛɛ dɔn kɔfɛ. Ne ye fɛn fɛn kɛ ka tɛmɛ. A b'olu bɛɛ dɔn. E de b'a ka kow dɔn. A bɛ to k'o de fɔ k'e n'ale ye ko caman de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon ne bɛ fɛ e ka olu fɔ ne pour que n yɛrɛ bɛ se k'o utiliser. Ka voilà, i ma ye. Comment tu vas wele tos? Semaine kɛ an ka taa. An ka taa. I bisimila. Ne kama wa nana ne de kama. Ni kabako dɛ. Hello, Tos. Ça va?
Oui, ça va bien. Hier et d'où? Hier et bien, bah je fais. Ah, tu as quelle la fly de tos? Eh, tu. Ni ne sigira ka miiri ko e furula ten ne dabali bɛ banni. Mun na sisan? Cɛ e ka gɛngɛn n'i ka fɛnw cɛ. O de kuma o de b'a la. Wagati bɛ muso lawuli. Bon, i ma ye aw hakilinaw k'u ka ca a ka ko k'u ka ca yɛrɛ ma. Bon, i ma ye. I yɛrɛ dun ça va? Oui, ça va, ça va. Basi foyi t'i la. Basi foyi t'i la tabarikala. I yɛrɛ changer yɛrɛ. Ah, wallahi. Sinon bon, i ma ye. Cɛ wagati fɛnɛ mɛnna koyi. An ka lycée wagati ni sisan cɛ a jateminɛ. Bon, a kuma mɛnna trop. Tu as un très bon coin. Est-ce que ouais, à san 5 bon, si je me trompe pas, effectivement. C'est un très bon coin. Ouais. Walayi cɛ ka yɔrɔ de. Ninnu jara de ne tɛ k'u bɔ nin na de. An i cɛ in ka ko an a ti tulonkɛ na i bolo dɛ. I bɛ furu cɛ min kɔni ma. Non, o fana b'a la. Bon, I fɛnɛ dɛ. on n'en sait jamais quoi. Ah bon, ne ko e tun b'a fɔ ko muso b'i bolo. Muso. Oh, bon, i ma non, n b'a expliquer. A parents ye ko dɔ kɛ k'a di n t'a dɔn k'a ka taa baara kɛ yɔrɔnin dɔ la. Bon, a taara yen. I ma ye négésɛni dɔ ye kɔnɔ da la. O tigi fɛnɛ ma miiri e la dɛ. Bon, ne yɛrɛ. O tigi ma miiri e la dɛ Alu. Découragement nana mais. Ne bɛ erreur kɛ sa e b'a dɔn furu yɛrɛ ye sutura de. Furu ye bon. I kan ka a sutura de k'a furu o kan. Non, n tɛ se. Munna? Waliden ti kɛ maaden ye o. Alu cɛ muso sutura sa. Cɛ. E kun t'a fɛ wa? Bon, fɛ bɛ yen mais an ka dabiri nin kan sa. Sinon tu deviens quoi? Ni kabako kuma da ye. Ayisa. So furu? Bon. Furu ye sutura ye dɛ. Muso to yen sa. N'an ko ma jate minɛ a fɛ bon muso yɛrɛ le ma kɛ maa ɲɛnɛma ye. E bɛ taa to dɔ bɛ kɔnɔ da yɛrɛ cogoya jumɛn? E bɛ fɛ k'a ko kɛ cogo di sisan? An b'o page datugu de sisan. Donc i bɛ fɛ ka muso wɛrɛ. Voilà, i y'a bɛɛ suwa. I sɔlen ma. N sɔlen den don. N terimuso dɔ bɛ yen o ka ɲi ne Alu. N'i y'o ye. Tos. N'i bɛ sɛbɛ la dɔrɔn o bɛ na i n'o ɲɛ yira. O yɛrɛ bɛ sɔn ka diya ne ye. Apuchu bɛ. Sɛbɛ dɛ. Apuchu bɛ skinny. Tos. Tos. Yɛrɛ de minnu. Non, n ka play. I b'an brancher quoi. Non, foyi t'a la. Mais sɛbɛ dɛ. I b'a fɔ ko o man ɲi Alu. Bon, n changera. Muso ko kɔni na bon. N bɛ fɛ ka muso furu ta de ɲini sisan. Muso ɲuman. N'i ko i cɛ ka ɲi sufɛ ni dugu jɛra i bɛ ye. Bon, o fana ye sɛbɛ mais n changera sisan ne kɔni ko sɛbɛ ni sɛbɛ tɛ n tɛ tugu i kɔ dɛ. Non, sɛbɛ don. Dan na sa. Ko tɛmɛna mais n changera. E yɛrɛ furula ka fɛn bɛɛ. Mun b'a yira ko ne fana tɛ se ka changer? O ye tiɲɛ. An b'a di Ala ma. Ne kɔni ka furuko kuma in de b'a da kɔnɔ wagati bɛɛ. O ma bɛn e ma wa mun ne dun ta? Ayisa ne m'o fɔ sa. O kuma bɛ na sa an bɛ sigi k'olu kuma ninnu kɛ. I y'a mɛn. Problème t'a la. Cɛ i ka cɛ e yɛrɛ ye cɛ in dɔn cogoya jumɛn? Alu. Ne y'o dɔn cogoya jumɛn i bɛ ka mɔgɔw fɛnɛ na. Bon, non, en fait, les rencontres, ne t'a dɔn comme e kun ye gɛngi ye, ne t'a dɔn a sera ka e kɛra ji ta cogoya min na quoi. Ne kɛra ma ka ji ta. E kɛra fana ko aw cogoya min na. Kuma caman dabila Ala kama min cɛ fɛ a bɛ n fɛ. O de la furu kɛra. Sinon n'an tɛ ɲɔgɔn fɛ furu tun bɛ kɛ yan. Bon a ka gɛlɛn. K'i fana k'o faamuya. Bon ni maa ɲɛnama don ka ban. Mɔgɔ bɛ changer sa ka na fɔ k'i bɛna kuma ninnu fɔ sa. Non, an ka dan. Voilà dan kuma ninnu yɛrɛ. Alu. Oui. A ka ɲi dɛ. An kumana walayi an ka taa. An ka taa. An ye baro bari. Oui, sɛbɛ. An ka bila. Awɔ. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ yen nɔ. Kɔri a nani ma sɔrɔ. Alu. A nana cogo min na yen komi a nana cogoya min na ne tun ma fɛn f'i ye. Kɔrɔ a ma sɔrɔ dɛ.
Baik, kan itu orang Ais. Ini kamu kau teka bang. Ya mo. Oh, nah serang tabung. Itu pun fare. Maybe kamu kau ini kamu kau dulu. Interior sama bare. Ah, bana. Ini dari yang dola kau bana. Hey, aman itu orang. Nah, Ay nyokon de mere. kupati. Taruh nasuhan nanti kita ere. Ay. Ay. Kurang cara. Ajara mere. Oh, bana. Nah. Bye. Faire bay. Hai, halo. Ouais, chez vous. Ça va? Ouais, ça va, alhamdoulilah. Hai, sisan. Oui. Ni fɛ k'i ɲininka a yɛrɛ sigilen filɛ nin ye yaso kɔnɔ a kun mun de kɛ tan nɔ badiya jumɛn ka kun b'o de kɛ tan nɔ Eh, Maya. Bon, dernière position na cɛ. N bɛ kelen fɔ a kun kalan kɛ awɔ kelen fɔ fɔlɔ Bon, est-ce qu'il va dɔn? N'an ko, est-ce que e bɛ jinɛ dɔn? ni jinɛ dɔ kɛ jinɛ bɔla kun don a ti sɔn Hey. Bon, tɔsin tɛ kuma. Galumana tigɛ ya dɛ. a ko ne ma ko ne ye jinɛ bɔla ye Awɔ. ko ne ye jinɛ bɔla ye k'ale ma deli ka Alu jinɛ tɛ bɔ tiɲɛ fɔ dɛ. Ayiwa. alo Est-ce qu'il va dɔn? Jinɛ bɔra tɔsin ɲɔgɔnna. Alu. N cɛ, an ka misi dɔ kun bɛ yen. Wale tigɛ alu lamɛn. Anw b'a wele Sengɔ. Ale ka matériel la n ka cɛ, an ye devoir préparé. Est-ce qu'il va dɔn o don tɔ si jinɛ bɔ cogoya min na maa si ma d'a la. a ka fɛ a ye dɔ fini kɔrɔ de jumɛn Fini n ka cɛ n'olu bɛɛ ye nafilaw ye olu bɛɛ dɔnnen don. N ka cɛ o don tɔ si n t'a dɔn papier o y'a sɔrɔ a y'a bɛɛ sɛbɛn a kan. a bɛɛ Misi tɛmɛtɔ la dɔrɔn a nɔrɔ a kɔ la. Alu. papiye nɔrɔ mɛti kɔ la A nɔrɔ misi kɔ la. Cɛ tɛ. Puisque i b'a dɔn ale ka plan n'ale ye plan ci quoi o kelen don bɔ tɛ se ka k'a kalama c'est à dire a nɔrɔ misi kɔ la dɔrɔn a terimusonin bɛ ɲɛfɛ I tɛ ka lamɛn. kuma ye misi bɛ buruya fɛ bon i ma ye a fɛngɛ donna ɲɔgɔn na donc misi tɛmɛni ni fɛn na kɔ donni bɛ kɛ a bɛ sɔrɔ ka misi kɔ donni a b'a sɛbɛn O tɛ tiɲɛ ye dɛ. I ti malo. O bɛ kɛ cogo di? ayi non ne dalen don n ka cɛ Alu tɛ tiɲɛ fɔ. alu bɛ tiɲɛ fɔ alu de b'i dɔn o jinɛ yɛrɛ y'a la fitinin han n ka cɛ Alu dɔ ye nan de la. O maa tɛ teliya. non an bɛ tila k'a tɔ kuma kɛ an bɛ tila k'a tɔ Wallahi, kuma Alu. kɛ problème t'a la ni fitinin dɔrɔn de fɔ Alu tɛ tiɲɛ fɔ dɛ. I tɛ ka alu bon lamɛn. sisan ne b'aw bila yan wa an bɛɛ wula fɛ quoi voilà an bɛɛ wula fɛ donc ciw ka ca quoi voilà Alu kɔni ka kuma tɛ tiɲɛ. alu ne nana an m'a tɔ fɔ quoi ok ne ye mɔgɔ fila a tɛ kɛ ye quoi Alu bɛ nkalon dɔrɔn de n bɛ tila ka caman fɔ ye sisan problème t'a la dɔw yɛrɛ bɛ yen n bɛ tila k'o ɲɛfɔ ye ok n y'a fɔ k'an bɛn I ye sa. non mais non Eh, il fallait Alu. que a fana ka bɔ nin kalama i Ayi. ka point de fitinin a b'o dɔɔnin sɔrɔ E b'o fɔ n na. E b'o fɔ n na. Alu. dɔw yɛrɛ t'aw fɔ sa dɔw yɛrɛ t'aw fɔ biji b'a kɛ I y'a kɛ foyi wala dɔw bilɛ. yɛrɛ t'aw fɔ Ti kuma min fɔ cogo si la. donc e yɛrɛ kɛ se y'a ɲɛfɛ a ka gɛnyi Wala Alu e ma diya ye dɛ. non mais I b'a fɔ a bɛna to k'o fɔ n ma kuma bɛɛ sisan. bon fo fɛn dɔ ka kɛ yen Mali dɔ la N'i ye dɔ wɛrɛ fɔ tuguni Alu. Ayiwa i bɛ n dɔn. i ni terimuso ka non n ti dɔ wɛrɛ fɔ Eyi eyi. ne yɛrɛ ko ɲɛna nin bɛɛ depuis ne ye dɔgɔtɔrɔ ye jiginna ninnu kɔnɔ O ye dun ka ɲinɛ les dɛ. souvenirs reviennent I ka ɲinɛ dɛ. bon n y'a mɛn basi ne bi Dɔ wɛrɛ kana fɔ a ɲɛna tuguni dɛ. non foyi ti fɔ a ye sinon autrement Walayi ça va. ça va 10 sur 10 Kɔngɔ b'i la. E sen tɛ taa dumuni yɔrɔ ɲɛɲini. non ça va N ka cɛ a to n ka t'o ɲɛɲini parce que e ɲɛ filɛ cogo min na tan e ɲɛ man di ja i bɛ ne ka critique kɛ foyi. non nin tɛ ne tiɲɛ na ko ne ka n ka non
Ah, il faut que maintenant j'avoue mes sentiments. Depuis le lycée, là, ne jarabili ba do batomana fɛn mais ne kumani na n tɛ se k'a fɔ a ye bon sisan fo n ka fɔ a ye nka a tɛ se ka to nin kan kan i furulen don i furulen tɛ o ne ka sira tɛ nin si la ko n k'an kɛ cɛju ye quoi sinon a man ɲi ah. Ne ko e tɛ t'i sigi ten ne ni tilela ko do tilela ma mɔ fɔlɔ o t'i sigi sɔɔni a bɛ ɲɛ e jɔlen tantɔ o ma tile tɛ fɛn k'i la dɛ sɔɔni tilela bɛ mɔ t'i sigi. Non, me casse. Ah, tos. Tos. Ouais, allô? Cɛ nin ye dontɔ la yan. Ne y'a ta kɛnɛ wa? Nin ye tos. I b'a dɔn kuma sɛbɛnba dɔ bɛ ne bolo k'a fɔ yan. Est-ce que e yɛrɛ bɛ ne nakun da? An famana kɛ parce que an famana e ma n'o la. O b'a la mais ne nakun ye e yɛrɛ de. Ne nakun kɔni ne kuma ne ɲɛnafin tɛ la. O ye tiɲɛ ye. I m'a faamuya sisan. Je t'explique. Depuis le lycée là, il y a le feeling qui passait tout. Bon, sans te mentir, j'avais décidé à un moment donné qu'on allait passer le reste. Et Colin, t'es changé donc. Attends. Est-ce que tu sais que je suis aussi? Allô, Terre? Et t'as te bidon. Et ça, et t'es changé. Attends. Allô, tu veux na Allah kaso. Tu veux na. Oh, mais là, je te parle sérieusement. Hein? Écoute-moi. Sincèrement, sans te mentir, je suis sérieux. Quand il y a les dames là, je suis sérieux. Regarde-moi les yeux dans les yeux. Je suis sérieux. Kadne toro. C'est vrai. C'est vrai là. Alors, oui, c'est vrai. Malgré que tu es marié, mais. Voilà, en fait, malgré que tu es marié, mais. Je te serais dit. Mais, mais la folle, parce que c'est le côté là, et échange. Elle a son problème. C'est un blanc. Oui, c'est vrai. Oui, un blanc. Et mané. Et tranquille là. Ne me digas tu vas jouer. Lamɛn kana sɔn ka bila ka b'i bolo mun kɛra tantɔ tos e de la san n lamɛn san ne ko mun de bɛ e kunkolo kɔnɔ tos ne ma courage sɔrɔ k'a kuma fɔ e ye tos e ne ni ye san tos e ka di ne ye ni si ni kɛnɛya ye tu es mon cœur tu es l'élu de mon cœur faut pas me faire ça tos s'il te plaît hey kana magana dɛ kana magana dɛ kana ni kɛna hey tos ne ko mun de b'i kunkolo kɔnɔ tos hey n'i k'an bila ka b'i bolo kana ni kɛna alo e ka kɛnɛya est-ce que i ka kɛnɛ tos ne ka kɛnɛ
Mais ça va pas chez toi? Mais je suis fou d'amour pour toi. Je t'aime. D'ailleurs, sini beki ga minɔn ta i ka taa i y'a mɛn parce que ne bolo muguro ne t'a dɔn kolo kari e kunkolo tiɲɛna dɛ Tos hali n'a fɔra e ko ne bɛ n cɛ to ye e kama e bɛ d'a la munna Tos e bɛ d'a la Tos kan'o kɛ n na kanu ka bon fɛn bɛɛ ma Tos kan'o kɛ n na Tos a bɛ sɛbɛnni la koyi ayi la ayi alu kunkolo wulila ne bɛ alu mun dɔn o ti nin ko na dɔ de kelen don k'i ci ma parce que e tɛ taa o non je suis pas comme ça dɔ de y'i ci ma c'est vrai je suis pas parce que e bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma wari kama bɔ n ka sira kan ne ko i ka bɔ ne ka sira kan n ka taa n ka ci la sini bɛɛ k'i ka minɛn ta i ka bɔ n ka so n y'a fari ma i ka taa yɛrɛ de i ka taa ka bɔ n da la est ce que e ka kɛnɛ I love you i bɛna n ka furu sa i bɛ tila k'i jɔ n ma tuguni ko I love you furu kolonden to ye sa Tos ne b'i de fɛ ne ka furu kolonden alu o ye kuma ye sa Tos furu in to ye n bila ka b'i bolo mun bɛ yen bɔ n ka sira kan Tos sini bɛɛ b'i ka minɛnw cɛ ka bɔ n fɛ yen ne bolo mugu don ne t'a dɔn kolo kari Tos Hey, Tos, an ka kuma kɛ ou bien e dun ye ne tɔɔrɔ sa an ka kuma sisan Tos kana ko dɔ kɛ ten sa e k'i réfléchir ba e k'i réfléchir se ka da ko in na halisa de est ce que mais i ka kɛnɛya Tos fa o fa bɛ ne na a bɛɛ sɔrɔla e de nɔfɛ a bɛɛ ye e ye je suis fou d'amour pour toi depuis le lycée. Depuis le lycée, j'ai décidé de te l'avouer. Je n'ai rien. Wallah, Fouetina. Juste que je suis fou d'amour. Wallah, mangene. Mia. Amu mangala. Sini, ni meta. Abaga mnonta. Abita. Ay, nete tade. Ay, nete. Ednata. Eta ne ga soya. Ne ga cɛ ko une semaine. O ye n ka cɛ. E ka cɛ ko une semaine e bɛ ka mun bɔ i da kɔnɔ ne ka cɛ o mɛ o bɛ diya. N ka cɛ an tila k'o kuma ye sisan. Mun bɛ ka mun bɛ ni man kɛnɛ koyi. Walahi kunkolo ko bɛ nin na. N ka cɛ. Allo je t'écoute mun bɛ. Tu sais, depuis le lycée, moi mon rêve c'était quoi? C'était de la marier. En fait, mon rêve c'était quoi? En fait, je l'aimais trop. Toi tu es un homme. Chacun veut réaliser ses rêves, n'est-ce pas? Voilà, donc de ce fait, moi je lui ai dit mes sentiments, tout et tout. Ne nana de, ne na kundi dore de. Kana amene ka boy bolo. Et puis à la Kevalia. Quand tu aimes quelqu'un, il faut le dire, n'est-ce pas? Vraiment, fa wulila, il mangene. Ok, ama ku etu ga bien. Raison. Oui, tiens, il va comment il Ah, moi j'ai. C'est ça. Ah. Ne bɛ taa sugu la ka na sini e tɛ si ne fɛ yen i b'i ka minɛnw cɛ i bɛ bɔ yan parce que fa de bɛ e la ni yɔrɔ fa b'i la kunkolo tɛ ne kan na sini e ni ne n'i bɛ taa n'i tɛ taa an bɛ na ye an b'a ba ci ka bɔ ɲɔgɔn na yan n bɛ na sugu la ka na. Ok. K'e ɲuman segin. Yafa de problème. Ni jɔ kuma bɛ fɔ mais ne dali ninnu kuma ka bon i n'ale de b'a gérer quoi. Ah moi ni e n'ale ka ko. C'est à vous de gérer. I savent. E n'ale de b'a nin ko gérer. Parce que aw ka ko ye aw ka ko kɔrɔ ni fɛnw de aw de b'a gérer. Donc a mun bɛ yen quoi a b'o gérer. N'a bɔra i k'a ka secret dɔ fɔ an ye quoi. Cɛ n ka cɛ. N'an ka taa sa cɛ. Ah cɛ e kabakoma ye ko i ka cɛ. A yɛlɛ cogo de wa? Ko ne ka denni kɛ n ta ye sinon a man ɲi. N'a fɔra dugawu ni barika di
Lem ni na chebo. A chere dusutara. No, dusutara. Me kwa bela ni gara. We jaguse. Allô? Hey, Tos. Ça va? Ça va. Ça va. Aucun. Ouais, aucun. Là. Vache fruit. Allô, ne fait rien, on est là. Fresh. Et au fond, là? Où j'étais là? Wallahi fresh. Allô, ni dorogu ta ita fonyana. Eh, madame Lasna. On a voté. Wallahi dorogu. E ka dossier te dɔrɔn. E bɛ ko min kɛ yan nɔ. Dɔ ta i tɛ se k'o kɛ dɛ. Ne mun? Tiɲɛ fɔ n ye sa. N'a sɔrɔ i tun bɛ dɔlɔmin walima i bɛ dɔrɔgu de ta. Ni i cɛ b'a seko kɛ k'i furakɛ. O ka fisa ni ne ye dɛ. Wallahi ne tɛ foyi ta. E bɛ ko dɔ kɛ sa o tɛ se ka kɛ o. N tɛ foyi ta. Ne ko k'o tɛ se ka kɛ ne bɛ sɔn o ma cogo di? Ne bɛ alu mun dɔn. Kunun alu ni bi ta o tɛ kelen ye dɛ. Dosi fansi ne tɛ dosi foyi ta dosi foyi. I jɔ sa. Mun kuma na dosi kuma na. Yana alu kɛra fata. Mun ye kuma na o la yɛrɛ? Kuma na. Ne bolo ko mun bolo ne t'a dɔn kolo ta. N'i dɛmɛ o. Ne ma. Tɔsi de do koyi. I bɛ dɛmɛ. N'i dɛmɛ. N'i bɛ dɔrɔgu ta dɔrɔn a fɔ n ye. N'i dɛmɛ ka bɔ a la o ka fisa ni nin ye. Nkalontigɛ ma ɲi sa n tɛ foyi ta. Ayi e bɛ dɔ ta. N tɛ foyi ta. Walayi e bɛ dɔ ta sinon e tɛ n'i ca n'i jɔ n bɛ n cɛ fɛ n ka so. K'e bɛna ne minɛ n cɛ la. Bon e cɛ fana dusu t'a la. Dusu t'a la sɛbɛ sɛbɛ. Yɔrɔ dusu bɛ e de la. Dusu foyi. C'est à dire ne tɛ courage ye. Courage. I b'a dɔn ni n'a fɔra cɛ jɔlen n'i tɛ cɛ jɔlen i tɛ se ka nin kɛ yɔrɔ. Donc e ye cɛ jɔlen de. Kamalenkɔrɔ 3 ani tila yɔrɔ y'o de. Tos. Walayi. Tos. Ne ɲɛ yɛlɛma k'i ka minɛnw sɔrɔ n ka so kɔnɔ. I hakili tɛ diɲɛ fɛn fɛn la a bɛ bɔ a la. Tos kana I sigi. Est-ce que e ka kɛnɛ? Tos. Fa b'i la o. Tos. Wa Tos. Ne do tɛ taa dɛ. Ni ne taalen ka bɔ i fɛ yen e cɛ ma une semaine fɔ ne yan. Mais est-ce que e ka kɛnɛ? Bon kana magana dɛ. N lamɛn sisan. Ni ne cɛ ye une semaine fɛ yen ne de ta ye ne ka so ye walima ni ne ta don. Ayi. Yɔrɔ N lamɛn sisan. sotigi tɛ yan. E ta kɛra ne ka du ye yɔrɔ. I cɛ ko une semaine o une semaine kɔnɔ. Ko caman bɛ se ka kɛ dɛ. D'accord. On va voir. Tos. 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 Chef, salam alaikum. Ça va? Alhamdulillah. Kon bâche là. Non, bâche. Bien, merci. Ça va? Ça va bien. Bâche fête là. Et quel est ce qu'il est nous là? Ah, ça c'est bien. Sinon, qui va là? Non, 0-0. On est là-bas faire notre tour. Ah bon? A kati ka gɛlɛn toro. Bon, an ɲɔgɔn na hali sisan. Kɛlɛ daminɛ don fɔlɔ. Ɲɔgɔn na hali sisan. Donc a ma sɔn hali bi. A bɛ ka jan bolo quoi. Bon, c'est normal. C'est normal fana dɛ parce que
b'a ale fana furulen don a ma nɔgɔ effectivement maya furulen don quand même i kɔni b'i banba hali bi déjà lycée la n'a sɔrɔla a yɛrɛ kun i m'a faamu non donc à chaque fois i bɛ ka commencer ka insister donc a yɛrɛ kɛ kanukɔrɔ bɛ wuli quoi o funtɛni bɛ wuli quoi cɛ ka cɛ idée baden b'i bolo donc i b'i banba de quoi parce que ouais ale ka décision de ça compte beaucoup ouais hali n'a ko ne ka nin so in to a ye ne bɛ taga ka nin to a ye pour que a ka lafiya cɛw la cɛ kumaba c'est l'amour qui compte voilà ouais mais quand même i bɛ fɛn kelen f'i ye n'a jagosa dɛ kana tɔɔrɔ dɛ o ka gɛlɛn ma non n t'a jagosa k'a fɔ k'i b'a kɛ ni kɛlɛw ni fɛn ye ça j'aime pas non n t'o kɛ o ti n ka adamadenya na voilà donc i bɛ taga n'a ye mulu kan non elle est très fragile wallahi o don tos a bɛ ka na an b'o plan kɛ tos ça va o ka ɲi ok ne b'a bila yan nɔ komi je vois que vous avez beaucoup de choses à vous dire donc je vous laisse ma baden bɛ je dois aller me laver ok bonne douche à toi voilà tos cɛ gɛrɛ ka sigi an kuma san tos regarde-moi cette beauté souris un peu s'il te plaît Oumi, souris un peu, s'il te plaît. Tu es trop belle pour ça. Je te reconnais maintenant, donc tu veux commencer à me montrer tes vrais sentiments, quoi. Ah, tu es vraiment belle. La beauté. Ouf, Seigneur. Tos. Magana yakli ti diɲɛ fɛ la bɔ tos muso danbe ti cɛ bugɔ ye koyi hali o bɛɛ la ne t'a bila koyi tos Dini natɔla lajɛ ne yɛrɛ ye robe de mariée o laɲini sabatira sago cɛkɔrɔba in jɔli a taama cogo don wa a yɛlɛ cogo don wa a ka laɲiniw don wa hali n'a dimina cɛ kɛ hɔrɔnmuso cɛ i mɛnna dɛ e u taara min ala ne cɛ filɛ koyi wallahi i cɛ filɛ e u taara min e bɛ ne ɲininka n bɔyɔrɔ la kun yɛrɛ i muso de ye yan i somɔgɔ dɔ de ye yan i bɛna daminɛ tugun mun don hali ni ne bon au fait hali ni cɛ tɛ ne ye je suis ton futur mari n'est-ce pas ne ko e t'i ka tere juguya kun ta ka bɔ ne kan Aïssa lamɛn san ne ka furu tɛna sa koyi i tulo bɛ ne na ne ni cɛ bɛnna bɛɛ la ka ban a bɛɛ kuma tɛ ka ban e ni ne cɛ bɛnna la ne ta c'est-à-dire n t'a dɔn n b'a fɔ e cogoya min na quoi e yɛrɛ e b'a bɛɛ kalama ka ban kanu dɔ tɛ se ka sa san aw ta in au fait kanu jumɛn sa ne n'e ta kɛ depuis ala k'e da ne delila k'e kanu e ma mun faamuya kanu tɛ kelen ye sa cogoya jumɛn i bɛ mɔgɔ kanu teriya la o ni e bɛ ka kanu mun fɔ o n'o tɛ kelen ye sa ne y'i kanu teriya sira de kan n lamɛn san au fait donc kana ni cɛn sa i ni kana da tiɲɛni ma a ka toli ne y'i kanu sira de kan ne m'i kanu nin sira kan dɛ y'a mɛn Batoma kanu tɛ fila ye sa yɔrɔ kanu tɛ fila ye dɛ kanu tɛ gansan ne cɛ kanu dɛ ne cɛ kanu i ma ne yɛrɛ kanu de ne kanu ne mun ayi ne y'o f'i ye n ko kanu cogoyaw tɛ kelen ayiwa bon u tɛ kelen u tɛ surunya ka kɛ kelen o to ye sa an ma plan dɔ tracer bon an ka sɛbɛn kuma yɛrɛ fɔ sisan
Ne kuma o kuma fɔ ka tɛmɛ e yɛrɛ mana kuma don ne y'o fɔ i ma kuma o kuma fɔra ka tɛmɛ o bɛɛ ye mana kuma ye i t'a to n tiɲɛ yɛrɛ fɔ yan wale tiɲɛ fɔ n ko fisa ni i yɛlɛma i kun yɛlɛmana dɛ tiɲɛ fɔ bon tiɲɛ ti dɔwɛrɛ ye koyi Batoma depuis lycée la e ka di ne ye de o dɔrɔn de ye tiɲɛ ye o de ye tiɲɛ tu es mon cœur Allah est-ce que dusukun fila bɛ buna adamaden na kelen dɔrɔn ne dusukun kelen ala ka kanu to n'an ka tiɲɛ f'i ye n'an yɛrɛ bɛna tiɲɛ awɔ tiɲɛ fɔ e ma ye e ye yɛlɛni min kɛ sisan fo ka ne nisɔndiya hali ni ne sara bi ne ti nimisa Batoma ala ka kanu to ka tiɲɛ f'i ɲɛna awɔ e yɛrɛ de ko ka go ne Batoma e kunkolo bɛ cɛ o cɛ da la ne tɛ fɛ k'o ye ɲɛ na la i ko ka go n ye bi i ko ka go n ye sini o de ye ne ka tiɲɛ yɛrɛ wa ne farali jugu kan dɛ i tɛ mun kalama i b'i jugu ɲini n'i tɛmɛna ne na i t'a sɔrɔ ne farali jugu kan ne ye jugu kun fɔlɔ de o ka nɔgɔ kɛ n bɛ n kun falen kɛ i b'i kun falen problème t'a la i kun falen hali ne kana da kun ma i yɛrɛ b'a kun falen i ko ka go n ye n tɛ fɛ k'i ye i ka ko bɛ nege bɔ n na ne y'o f'i ye ne y'i teriya an bɛ ko jɛ ɲɔgɔn na teriya ni fɛn kɔnɔ ekɔliden e bolo k'e bɛna o yɛlɛma k'o kɛ ko wɛrɛ i bɛna ni ala cɛ e bɛ se ka na ne fɛ yen cogo di k'e bɛ n'i jɔ ne ma n cɛ ɲɛna ko e bɛ ne furu o tɛ tigɛ na da yan tigɛ na tɛ sa e ba dusu tɛ cɛ la sa n ko furakisɛ mun i b'a ta dɔ bɔ a la furakisɛ tɛ se ka i bɛ taa i kun fɛ dɛ foyi ne tɛ furakisɛ ta sa furakisɛ tɛ de y'a to e wulila dɔrɔn i hakili jiginna parce que a hakili jigin kokɔrɔw la i wulila dɔrɔn ka na ne e yɛrɛ b'a dɔn ko kokɔrɔw bɛ yen kokɔrɔ minnu ko dɔn i bɛ k'a kɛ mun y'o tɛ dɛ ne ma deli k'e kanu e bɛ ka kanu fɔ ne ma deli k'e filɛ n'o filɛna ye fo ka diɲɛ wuli wa n b'a dɔn n bɛ sa n t'o kɛ ala yɛrɛ tɛ sɔn o ma n furula n to n cɛ bolo ala kama Batoma e tɛ min kalama dɛ ne tɔgɔ da ayi tos e tɛ min kalama c'est-à-dire toi et puis moi nous sommes faits l'un pour l'autre e yɛrɛ b'o kalama au fait e ni nin ka kanu dɔ wɛrɛ tɛ koyi a kɛra komi ne y'i kalifa ma de awɔ ne y'i kalifa au fait ne nana n ka kalifa le minɛ ale ka kalifa bɛ se ka tɔɔrɔ ne ka kalifa ma ɲi ka tɔɔrɔ n'est-ce pas awɔ ale ka kalifa bɛ tɔɔrɔ yɛrɛ de mun kɔni f'i ɲɛna i b'i ka minɛnw ta i bɛ taa i bɛ bɔ ne fɛ yen i y'a mɛn ni ne bɔra e fɛ yen sɔni i ka ayisa i bɛ bɔ n fɛ yen a bɛ se ka kɛ i n'i ka kalifa bɛ bɛn sira la i y'a mɛn i b'i ka minɛnw ta i bɛ bɔ ne fɛ yen ne ka kalifa ti dɔwɛrɛ ye koyi ne ka kalifa ye e yɛrɛ le ye e fana kan ti muso o muso kan da la ne t'o fɛ wa i ka ko kama n pɛrɛlen n'o ka sa an ka taa Mela. N tɔɔrɔlen don. E tɔɔrɔ mun na? Ne tɔɔrɔ mun na? Ne tɛ se k'a faamu ko cɛ sugu bɛ exister dugukolo yɛrɛ de kan tuguni.
cɛ sugu jumɛn? Kɛ e ni ala cɛ olu bɛna ka n'a ka mana kuma f'i ye k'ale bɛ ne fɛ e bɛ tila k'o dɛmɛ o kan e tɛ ne fɛ yɛrɛ ya i t'o fɔ o fɛnɛ ka fisa ni ne ye Metos. Non, o tɛ sa. Mais i ni Alu a bɛ ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ. C'est vrai que Alu a ye kuma min fɔ ko kuma in bɔ a da ne yɛrɛ ɲɛna don min na. N'a kun kɛra ko dɔ ye yɛrɛ ko ne ye n dusu de da o yɔrɔ la a ye kuma in bɔ a da ne kun bɛ mugu ci a la dɔrɔn a y'a bannen. Mais ne ma kuma kɔ. Moi je te fais confiance. Ne ko n ko e yɛrɛ bɛ nin gérer donc e de b'a dɔn i ka camarade de classe don donc aw de ye ko kɛ ɲɔgɔn fɛ aw tɛ ma n'a bɛ k'i tɔɔrɔ kosɛbɛ n'a ka di e ye sa fɛn n'i bɛ fɛ a ka taga sisan mun bɛ k'a fɔ ne sisan a bɛ k'an tɔɔrɔ yɛrɛ de a ka taa nege foyi tɛ n na a y'a ka ko bɛɛ nege bɔ n na a ka taa yɛrɛ de nege tɛ ne na. Ok. Déjà, moi je te respecte. O ne kun tɛ fɛ ka n da don nin ko la pour que ka kɛlɛba wuli k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma ordre di ne ma sa k'a sɔrɔ e ma ordre di ne ma parce que e ka mɔgɔ don ni ne kun nana kɛlɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ fana a bɛ kulonkɛ dɔ la test genre dɔ don tu vois moi j'ai pensé tout ça. O tɛ a gɛn ka bɔ yan ka bɔ yan donc a nakun yɛrɛ de a bɛ ne kan. Ok. N'écoute. Nege foyi tɛ ne na ala cɛ mɔgɔ bɛ se ka bɔ cogo wuli cogo cɛ wɛrɛ bɛ se k'ale bɛ ne muso min na tila k'o kuma f'i ye e b'a fɔ k'e bɛ dɛmɛ o fɛ. Banna sa ne ni bannen sisan Alu bɛ taga a ka yɔrɔ la. A bɛ diya n ye yɛrɛ de. Do tege de fila ye do tege de ne ka cɛ allo ne ka cɛ a bɛ di nasi bɛ ɲɛ b'a la i dalaman don bi bɛ forme na ka cɛ ouais ka cɛ assez quoi allo danbe ko bɛɛ la quoi y'a mɛn assez voilà tos ko ma awɔ a ka di a ye i ka taga quoi tos ko ne ka taga ne kun tɛ fɛ ka n da don aw cɛ i b'a dɔn tu vois ne da t'a ka ko in na n'a bɛɛ n'a fɔ de mais déjà a tɔɔrɔlen don ne yɛrɛ ye cogo min a ma diya ne dun y'a f'i ye n k'a ka tɔɔrɔ man di donc elle veut que tu parles a bɛ fɛ i ka taga yɛrɛ de quoi donc ne m'a f'i ye bonya kɔnɔna na a kɛ ala kama i ka taga c'est bon. non ne tɛ se ka taa ne ma bɛn une semaine ko kan une semaine n ka cɛ bi y'a tile fila ye ko ne ka pan n ka cɛ a ka gɛlɛn koyi non n ka cɛ n ko cɔpu commencera ka sigi sen kan a ye yɛlɛni ni fɛnw daminɛ n ka cɛ wa ka cɛ mais ko de sisan i ka taga yɛrɛ de quoi ko de ka d'a ye
y'a faamu a ka di ne yɛrɛ i ka taa ka bɔ ne ka so déjà parce que ne muso tɔɔrɔlen don o man di ne ye. Ko mu cogoya min na ka tiɲɛ ne ti taa dɛ ne ti taa I tɛ taga. ne ti taa Fai, rigiare che sa. Non te tante dote farei. Da no, le saghi polo day. Ah, mo. Nyaje Awo. ali sini mi fɛ Ta. Bye bye.